nya famia sisan u flashi ma den sɔrɔ o ko ma somɔgɔ ninnu fɛnɛ bannen don k'u tɛ di ɲɔgɔn ma cɛ yɛrɛ la somɔgɔw jɔ o ye somɔgɔw jɔ ye fiyewu wa ne b'a dɔn Badara ye cɛ min ye a bɛ Elisa furu a ma mɔgɔ kati jalen ka Badara bɔ nin kelen kɔni a bɛ nin furu siga foyi t'a la nka tɔgɔ sɔrɔ i da an ma tila muso denwololaw furu la jango denwolobali ma han ni tɔgɔ sɔrɔ i da mɛ n bolo sɔrɔ i ɲɛ yɔrɔ da ye ayi basi a bɔra fa est-ce que nin bɛ ne dɔn mais a ka dɔn k'a ye dangala t'a kun Elisa bɛ furu ka don du kɔnɔ pia ne d'a fɔ Doudou, ça va? Oui, ça va, tante. Comment tu vas? Je vais pas là. Non, ok. Ne appelle mang sorong. Mais ma se ganyo soro kibara jumɛn ne na. Ah, tante. Ne ma foyi famille ka ko la. Ne nti shaka ko. E pa bɛɛ kalama. A foyi ma dogo la. E de bɛ kɛ sababu tuguni ko o tɛ sani bala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tante, man faamuya dɛ. Doudou. I ye tiɲɛ fɔ. Wallahi ne yɛrɛ Tisha ka ko ye. Ne kelen k'a gérer tuma min na ne yɛrɛ hakili tun bɛ i ka Tisha fan fɛ. Mais fa yɛrɛ ko taara san ka ne yɛrɛ bolo la. Mais ma foyi faamu. Mun ne ye Bala ɲɛ don Tisha la k'a sɔrɔ Bala tun bɛ fɛ ka Elisa de furu. Ma foyi faamuya nin fɛn nin. E tɛ se k'a faamu Doudou. Wa e tɛ n'a faamu yɛrɛ. Mira de ne wele k'a fɔ ne ɲɛna ko ka ne di Bala ma. Ne de ma sɔn. I m'a ye o kama sa ne de ye kuma ɲɛfɔ Tisha ɲɛna. Tisha ko n'a y'a sɔrɔ k'a pɛrɛnnen don furuko la k'ale bɛ yen. Ne ko ne ma pɛrɛn ko n'a pɛrɛnnen don ko ale bɛ furu fɛ sisan k'ale bɛ fɛ ka furu k'ale bɛ yen o de kɛra ko in sigi kun ye sen na. I m'a ye e tɛ se k'a faamu o dɔrɔn de bɛ ko in kɔnɔ. Mais ni Tisha sɛbɛ furu ma mun na m'a fɔ ne k'a furu walima ne ka ko de t'a sɛbɛ ma n'i y'a ye boliboli la furu nɔfɛ furu dɔn tɛ ko dɔ de b'a kɔnɔ. Ah a kɔni y'o de fɔ ne ɲɛna dɛ. Sinon ne kɔni ma jagoya ka taa ne ye kuma de ɲɛfɔ a ko furu ka d'a ye. Ni du ye mɔgɔ ka furu labɛn barajiba de b'i kan. Sinon a b'e ta in fɔ ne ye dɛ. Wallahi tadi Tisha tɛ Bala fɛ. Ne de bɛ Tisha dɔn Bala ko tɛ. N yɛrɛ ɲɛ b'a la moto kura dɔ sanfɛ san o tuma Bala de san ka d'a ma. Wallahi Doudou i ka kuma latigɛ tɛ. Tisha Bala tanti dɔ de bɛ yen nɔ ko Mira se de b'o ye. I m'a ye sinon Tisha Bala yɛrɛ tɛ Tisha dɔn. Bala tɛ Tisha dɔn bi a t'a dɔn sini. Bala tanti in se de b'o ye ko Mira. O Mira de ye moto san ka di Tisha ma i bɛ sɔn. Walasa k'a séduire a dogun tɛ fosi o ko la ne ni position tɛ. M'a f'i ye a dogun tɛ foyi ye ni nata tɛ. Ne de bɛ Mira dɔn. Doudou ni ne kɔni kɛra e ye ka ban ne Tisha bɛ fɛ ka ban o bannen don. Wari bɛ tanti in kun tanti in ko fɔ a ka Bala mago sa ka Tisha mago sa walasa a kana Elisa furu. Ɔ fɛnɛ b'a ka wari dun de o. Ni ne kɛra e ye a tɛ digi ne la aw bɛ jɛ k'a ka wari dun de o. Ouais. O bɛ se ka kɛ mais fo ni Tisha yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ jaabi mana k'a da n bɛ baara kɛ n'o ye. Ah i bɛ se ka kɛ ten. Jama. Aw bɛ ɲɔgɔn ye n'a ye ɲɔgɔn ye jaabi mana k'a da i b'i ka baara kɛ. Ok donc tanti ne bɛ wuli. Awɔ n b'i bilasira. Oui, comment est-ce?
kan mɛ bi da Kan foyi tɛ yen nɔ. a bɛ y'a ye Dɔɔnin. ɲɛna ne ko nin ye duuru de ya Awɔ, dudu de don Ara. ala An ka don sa. An ka don kɔnɔ. tanti ne tɛ fɛ ka taa n b'a ta koyi Awɔ. ne tun bɛ fɛ an k'an jɔ yan nɔ ka a kuma kɛ An ka jɔ yiri kɔrɔ. Ara, e yɛrɛ tɛ masi. Kuma bɛɛ k'i taara feerekɛyɔrɔ la. Mun y'i bɔ n ka yan bi tugun sa? tanti sɛbɛla n'i ye n tɛ ka se ka na yan feere de cayara dusukasi min bɛ ne kan bi n'i ma na a f'i ɲɛna sɔndiya bɛ n faga Ara wala si. E mana n ye mun k'i la i ye mun mɛn n kan? ayi e ma foyi kɛ n na wa n ma foyi mɛn i kan mɛ n nana kanga de da ye i ka kuma i terimuso nin fɛ min ye Mira ye a ka manamana ko kun ta ka bɔ an kan a k'a fara ka bɔ bala la a k'a ka muso furu min ye Eliza ye E kuma la nin kuma in ne kelen don ka dugu labɔ tan e ma dudu fɛnɛ bɔtɔ ye san dudu nana o kuma de ɲɛfɔ ne ɲɛna ko dudu wa o kuma dudu t'a la jumɛn dudu kun di denni min bɛ ɲɔgɔn fɛ tantɔ ko Tisha la Blanche donc Mira bɛ fɛ k'o de ɲini k'o di Bala ma dudu kun nana o kuma de la ne fɛ hali ma tulo la e tɛ ne nana o de ye tiɲɛ ye o de la Bala dɔgɔmuso tun bɛ ka manamanakan fɔ n ɲɛna u bɛna muso wɛrɛ ɲini ka di Bala ma ka manamanakan fɔ n ye o de la ja o de ye tiɲɛ ye i bɛ kuma i terimuso fɛ a diyara ye o Eliza de bɛ furu a ma diya ye o Eliza de bɛ furu a k'a ka manamana ko kun ta ka bɔ anw kan n y'a mɛn n terimuso problème fosi t'a la awɔ ne kun nana o de la an ka taa ɲɛ sira cɛ dudu i b'a dɔn ne tɛ fɛn min yɛrɛ fɛ adamadenya la ne bɛ muso min fɛ ne k'a ye o ni cɛ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan cucu la dugu kɔnɔ nɔnɔ bɛ ɲɔgɔn kan cɛ dudu ne t'o fɛ surtout e cɛ bɛɛ don muso ni kelen min na e ɲɛ b'o ni cɛ wɛrɛ la dugu kɔnɔ fana mun ne bilala Tisha ko la n y'a mɛn dugu kɔnɔ san k'a ni Bakari de bɛ ɲɔgɔn bolo ne ko e n'a kɛlɛla de wa ou bien aw bɛ ɲɔgɔn na mun de la n terikɛ ɲɛ tɛ ɲɛ bilennen na nin ye tile 2 de ni n bɛ ka Tisha ni n'a tigɛ ɲɔgɔn n bɔra tanti yɛrɛ de fɛ yen kana sɔn ka na sigi yan sisan tanti de y'a ko ɲɛfɔ n ye Badara tanti dɔ bɛ yen o de kɛra sababu ye ka Tisha ni Badara ɲɛ yira ɲɔgɔn na Badara yɛrɛ tɛ Tisha dɔ yɛrɛ k'u ɲɛ yira ɲɔgɔn na cogo di o tuma o tanti ka laɲini mun ye Tisha ko la tanti ka laɲini tɛ foyi ye ka Tisha furu ka di Badara ma walasa a k'a cɛ sɔrɔ parce que Badara kan ka min furu n'o ye Eliza u ka denko de ka gɛlɛn ko in kun bɛ o dɔrɔn n y'a faamu donc e fɛnɛ b'a fɛ k'o to bolo ten ko nanama sumalenni minɛ i la ten cɛ ɲɛ yɛlɛn sa e yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn k'a lamɔ ka fɛn bɛɛ k'a ye mɔgɔw ka se k'a ko fɔ k'a ye k'a ɲɛ dɔ ka sin kɔrɔ i ɲɔgɔnna cɛ ɲɔgɔn dɔ fana ka n'o minɛ i la ten k'i sigi k'o filɛ terikɛ ɲɛ yɛlɛ sa i yɛrɛ kɛ cɛ ye n bɛ ka Tisha de ɲini fɔlɔ n'i ye Tisha ye n b'o dalakan lamɛn fɛn min b'a da kɔnɔ n'o cɛ tɛ Badara ye k'a bɛ ne ka muso ta hali mɔgɔ min tɛ misi min yɔrɔ dɔn ne b'a dɔn jifilen tɛ sɔrɔ n terikɛ i ye tiɲɛ fɔ fo k'i fana k'a dɔn o misi o dɛ o mago foyi tɛ jifilen na o mago bɛ a ka fa de i yɛrɛ kɛ cɛ dɔrɔn sinon Badara tanti min bɛ yen ko Mira se b'o ye dɛ
hali moto kuran dɔ b'a bolo sisan o de y'a san ka d'a ma bon setigiyaw kama dɛ a bɛ kɛ Badara fɛ est-ce que i y'a faamu tiɲɛ don tanti yɛrɛ de y'o kuma kelen fɛnɛ fɔ ye maa mana gɛlɛya cogo cogo f'an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ. ok y a pas de problème n'i ko ten n y'a mɛn n yɛrɛ bɛ ci teliman dɔ la n t'o ci ɲɛnabɔ n'a suite kɛra cogo min na tu me fais signe i bɛ kuma n fɛ. Merci. Muso tɛ dɔn ka ban n'i y'i ka ɲɛnamaya fɛn min bila muso min kama n'a ma a ka dunta sɔrɔ i kun k'a dun kanu bɛ kɛ kanu na ɲɔgɔn ye mais a ye dangala ta ku de ma ne dudu tɛ ne bolo la nin kisɛ kan fo k'a ɲɛɲini inshallah.